CNDH ka nin gafe kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko adamaden hakɛ ko san 2021 kɔnɔ k'a tun tɛ lahalaya ɲuman na k'a sababu kɛ jihadi kɛlɛ ani sariya kɛlɛ minnu bɛ Mali cɛmancɛ fan fɛ. Agibu Buwari CNDH ɲɛma don Mali kɔnɔ n'o ye kulu ye min ka baara ɲɛsilen don adamadenya jo sariya tɔpɔtɔli ma. Dongo do adamadenw bɛ faga, dongo do adamadenw bɛ bana, musow lajaba bɛ ka da musow ka, denmisɛnninw ka, ekɔlisow datugulen do, k'a fɔ État yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ minnu na n'o ye kɛnɛyali yɔrɔw ye, dɔgɔtɔrɔsow ani justice baarakɛyɔrɔw, olu caman bolila ka sababu kɛ u bɛ siran jadimɔgɔw ɲɛ. Donc an y'o kumaw de f'a kɔnɔ k'a fɔ a tɛ lahala ɲuman na, et puis an tilala k'a fɔ fana jɔnya wale o bɛ ka kɛ Kayi jamana kan. O jɔnya wale yɛrɛ taara abuti dɔw bɔnɛni na u ni la. Muso aw hakili b'a la musokɔrɔba min san 70 ni kɔ min bɔnɛna ni na a ka foro kɔnɔ ka sababu kɛ jɔnya kɛlɛ ye. Donc an y'o kumaw de ɲɛfɔ gafeba in kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni nin gafe kɔnɔ kumaw ye, CNDH y'a yira k'a fɔ ko hakili jagabɔ kan ka kɛ jamanadenw ni jamana marabaaw fɛ. Ka ɲini jamana fɛ parce que o de fana y'an ka rôle ye. Mɔgɔw hakili ko an ta ye ka critique dɔrɔn kɛ, critique dɔrɔn tɛ. A ɲininen don an fɛ fana an ka hakili jagabɔ kɛ jamana bɛ se ka bilasira cogo min, jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min pour que u ka hakɛ ko ninnu u ka waleya, u ka se ka maliyɛnw ani mɔgɔ wɛrɛ minnu b'an fɛ sigi la yan u ka se k'olu bila u ka hakɛw kɔnɔ. O siratigɛ kelen na an y'a laɲini ka kumaɲɔgɔnya ni minisiriso min ka baara ɲɛsilen don kiriko ma CNDH ka nin gafe kɔnɔ kuma na an ma se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ. Mun kɔni ye CNDH ye a y'a sɔnni sigi a kan kosɛbɛ ko san 2021 o gɛlɛyala malidenw bolo ko ka d'a kan dankarikɛla adamadenw ka hakɛw la fo ka taa se nin bɔliw ma ani kunnafoni di siraw gɛlɛyali o n'a ɲɔgɔnna caman. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako, VOA Bambara.